Waliman don folike kanyashi aw belaje lima aw minu nye Sherif la Jawara nuso sugandi aw bismillah kanaya jamkan kenakan jamkan mi mina wala like awye bana ani bana natugo yawla usira kan bi anga masala bina boli fami kan obetali ke fibroscopie kan nan kwa ma bamanan kan na ko mananin kun kanaya tigla mogo ba ale demande bana bagato fe kuma na mina ni yela ma dawduna aka kenaya la ina fo bana bagato munun be no nu be dumini ke dumini kunu tola na be digi ula walma minu no luka fono ka can wali kelen kurube munun kono o ta bayi wali ya chaman be no o ka famnyali kama kanaya tigla mogo be wala wala like anyi anganye jo o ka soroluna fibroscopie ale ye sɛgɛsɛgɛli mina be laɲini kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ banabagatɔ k'a kɛ kumana mina ni waleya damadɔ yera banabagatɔ la i n'a fɔ fɔnɔ kɔnɔdimi kuru be banabagatɔ minnu kɔnɔ walima dumuni kɛtɔ la dumuni kununi ka gɛlɛ mɔgɔ minnu ma fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma. Bon, fibroscopie ye an ka masini dɔ de don a bi an b'a don mɔgɔw kɔnɔ k'i kɔnɔna lajɛ ka bana ɲini a bɛ se ka don da fɛ a bɛ se ka don kɔfɛ voilà a bɛ fɔ de ma ko fibroscopie bon kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ la min yɛrɛ n'an b'o an bɛ to ka baara kɛ n'o ye kosɛbɛ o ye min bɛ don da fɛ o kɔni an bɛ baara kɛ n'o ye je crois k'an bɛna kuma o de kan kosɛbɛ ale ye jurunin de don u b'a fɔ ko manani ampulini b'a a nun na donc i b'a don mɔgɔw da fɛ n'a donna da fɛ i bɛ kanfilennin lajɛ ka furu lajɛ ka nugu daminɛ lajɛ donc an b'a fɔ de ma ko fibro donc ni mɔgɔ minnu nana parce que dɔgɔtɔrɔ y'i bila ka na an bɛ i ka papier lajɛ dɔgɔtɔrɔ min n'a y'i bila ka na a bɛ fɛn dɔ de sɛbɛn k'a fɔ n b'a fɛ a ye manani kunu ka kɛ nin tigi la barisa bu ye nin jateminɛ a la o bɛ se ka kɛ mun ye a bɛ se ka kɛ n'i bɛ dumuni kunu a bɛ digi la ou bien a tɛmɛni ka gɛlɛn a bɛ se ka kɛ disi b'i dimi a bɛ se ka kɛ kɔnɔdimi b'i la a bɛ se ka kɛ i bɛ fɔnɔ a bɛ se ka kɛ i bɛ fɔnɔ min kɛ joli don a bɛ se ka kɛ i fasala i bɛ bala ka fasa a ɲɛ tala ka dɔn a bɛ se ka kɛ banakɔtaa bɛ fin kojugu a bɛ se ka kɛ a tigi joli dɔgɔyara n'an b'a fɔ o ma ko animi o n'a ɲɔgɔnna ninnu ou bien a bɛ se ka kɛ kuru dɔ yera a tigi kɔnɔ na ayiwa kuru in ma ɲɛ dɔn u b'a fɔ an ka manani kunu kɛ pour que ka a lajɛ min b'a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ ji donnen don a tigi kɔnɔ ni ji b'a tigi kɔnɔ u b'a fɔ ayiwa a ye manani kunu kɛ k'a la ou bien a tigi sen fununen don i b'a manani kunu k'a lajɛ fɛn dɔw bɛ yen an b'olu ɲini ou bien a ye joli sira bɛ caya a tigi kɔnɔ na o ye manani kunu kɛ k'a ɲini donc a ko ka ca. fibroscopie min filɛ nin ye n'o ye mananin kun ye a bɛ se ka kɛ ni lasunɔgɔli ye n'o ye anesthésie ye n'o yɛrɛ man di ye a bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ lasunɔgɔli tɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni fibroscopie sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ laɲini dɔw bɛ ɲini banabagatɔ fɛ n'o ye i kana dumuni kɛ ɛri 6 kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli in bɛ kɛ k'i to sun na o kun ye furu kɔnɔna ka langolonya ka nogobakun kɔnɔna langolonya ka sanga ni kɛnɛya tigilamɔgɔ ka baara taabolo ye. Bon manani kunu in bɛ kɛ cogo min na c'est à dire que sani i ka manani kunu kɛ a danganen don banabaatɔ n'i bɛna manani kunu kɛ i kana dumuni kɛ ɛri 6 jate ɛri 6 jate o ye maakɔrɔbaw ye bon denmisɛnw bɛ se ka ɛri 3 bɔ mais ɛri 6 jate i man ka dumuni kɛ i man ka ji min bon minnu bɛ sigɛrɛti min u man ka sigɛrɛti min fo ni fo k'olu ko o jateminɛ a la o donc ni i nana an bɛ na an b'i lada n'an y'i lada sani i ka manani kunu yɛrɛ k'a ɲɛ bɛ f'i ye manani kunu a bɛ kɛ nin cogoya in na donc n'an y'a ɲɛ f'i ye n'i y'i da furaw bɛ k'i kan kɔnɔ ka kan kɔnɔna kiri a bɛ sɔrɔ ka manani kunu kɛ anw kɔni anw fɛ yan a ka ca ala fɛ anw b'a caman kɛ an tɛ mɔgɔw lasunɔgɔ mais o kɔrɔ tɛ ko a tɛ se ka kɛ a ka di dɔw ye manani kunu in ka kɛ u ka lasunɔgɔ bon o kɛli tɛ problème ye parce que an bɛ se k'o kɛ mais fo banabaatɔ k'o faamuya o fɛnɛ musaka b'a d'a ma parce que n'i ko k'o ka kɛ
lasunɔgɔlibaatɔ olu de bɛ wele pour que k'i lasunɔgɔ n'olu b'i lasunɔgɔ o nafolomugu o ni anw ka mananikunu nafolomugu bɛ fara ɲɔgɔn kan o nafolomugu ka ca dɔɔni ni a kelen ye bon ni mɔgɔ min m'o faamuya a bɛ k'i kɔnɔ ko fɛn dɔw tɛ ni min y'a ɲini maa caman y'a ɲini an y'a k'u ye ni minnu y'a ɲini parce que u b'a fɔ ko an taara Tunisie an taara Maroc an taara Faransi a bɛ kɛ a bɛɛ bɛ se ka kɛ parce que minnu y'a olu kalan kɛ n'anw bɛɛ ye kalan kelen ye minnu b'a lasunɔgɔ o dɔgɔtɔrɔ jolenw b'an bolo olu i ma téléphone ci u ma dɔrɔn u bɛ na u b'a kɛ mais a ka d'an ye minnu b'a fɛ u ka lasunɔgɔ u ka na an k'u yira dɔgɔtɔrɔ minnu b'u lasunɔgɔ parce que lasunɔgɔli fana ye fɛn dɔ ye fɛn gansan tɛ k'a fɔ ko fɛn nɔgɔman dɔw tɛ fo n'i bɛ mɔgɔ lasunɔgɔ f'i k'a lajɛ est-ce que a tigi delila ka lasunɔgɔ est-ce que fɛn t'a la min ni sunɔgɔli in tɛ taa fo k'olu ɲɛɲini yala donc n'o kɔni ni u sera ka na fɛn dɔrɔn an bɛ a fɔ sunɔgɔba olu bɛ na dɔrɔn u b'u lasunɔgɔ baara kɛ bon ni kɔni lasunɔgɔra ni baara kɛra k'a fɔ n'a banna o yɔrɔ k'i bɛ girin ka tɛ se ka taa ten u b'a fɔ o ma ko ka réveil kɛ fo k'i lada i ka kunu kosɛbɛ ka sɔrɔ k'i bila ka taa bon nin don na n'a kɛra miniti 1 miniti 2 i bɛ wuli dɔrɔn i b'i ka kulusiba bɔ i bɛ tɛmɛ n'i yɛrɛ i bɛ taa i ka ciw la i bɛ fɛn o fɛn bon o de y'a to komi mɔgɔw ka aju ka ca o de y'a to anw tɛ lasunɔgɔli b'a kɛ dɛ mais minnu bɛ yen n'u y'a ɲini an b'u lasunɔgɔ k'a kɛ danfara foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire que dɔw bɛ yen u ja jɔlen tɛ dɔw bɛ yen olu ja jɔlen don olu bɛ a kɛ ne yɛrɛ ka fɔlɔ ka mananikunu ka kalan dege ne y'a kɛ ni japonɛw de ye japonɛw ti olu ta kɛ japonɛw fɛ yen japonɛkɛ bɛ na ka n'a da i bɛ muru kɛ k'a tigɛ a tɛ foyi fɔ bon ne ye japonɛkɛ min kuma na ne y'o ɲininka ne ko mais ko pourquoi ko k'olu fɛ yen dimi yɛrɛ c'est à dire que depuis denmisɛnninma u b'olu dege dimi muɲuni la depuis denmisɛnninma a bɛ n'a fɔ muso n'a bɛ taa jigin muso dɔw bɛ yen n'u bɛ jigin n'u ye kule daminɛ a bɛ kɛ kɔnɔ ko dugu diɲɛ wulitɔ don bon dɔw bɛ yen olu bɛ jigin ka t'u ba u t'a dɔn fo si bon n'a cogoyaw de don quoi bon hali an ka muso caman bɛ yen i b'a ye sisan bɛɛ b'a fɔ non an bɛ taa ka taa jigili kɛ an t'a fɛ ka a dimi dɔn caman bɛ yen i b'a ye u ka minɛnw ta ka taa Faransi ni États-Unis ko an t'a fɛ ka dimi dɔn bon bɛɛ n'i ka ko kɛya cogoya don sinon bon danfara t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni masini kɔni mana don i kɔnɔ min kan ka ye i sunɔgɔra i ma sunɔgɔ masini b'o de yira non a tɛ digi mɔgɔ la a bɛ fɔnɔ nɛgɛ de bila a bɛ n'a fɔ n'i bolo don i kɔnɔ o bɛ fɔnɔ nɛgɛ min di i ma masini mana don a b'o ɲɔgɔn na de c'est pourquoi an b'a fɔ mɔgɔw ye u kana dumuni kɛ voilà parce que n'i ye dumuni kɛ u b'a fɔnɔ caya kojugu bon o bɛ mɔgɔ sɛgɛn dɔɔni voilà sinon a tɛ ni minnu nana n'o an kɔni b'a kɛ n'u ko k'u sinon an tɛ fura k'u kan kɔnɔ k'a kun an tɛ foyi kɛ an kɔni b'a kɛ bon maintenant est-ce que a dangalen don wa a karamɔgɔw de bɛ se k'o yɔrɔ fɔ dɛ bon ne ka kalan ma se o yɔrɔ ma ni min kɔni an kɔni ni sunnen don o kɔni ka da anw ye parce que i kɔnɔ langolo don anw b'a kɛ problème t'a la maintenant a kɛli a ye doni min k'i kɔnɔ parce que an tɛ fɛn k'i kɔnɔ an kɔni bɛ masini don ka bɔ maintenant a mana doni min kɛ k'o bɔ o bɛ na ni min ye a bɛ sun tigɛ a t'a tigɛ tiɲɛni yɛrɛ la n ka kalan ma se o ma dɛ n tɛ se ka nkalon tigɛ. Fibroscopie kɔfɛ a bɛ jaabi dɔw di jaabi minnu banabagatɔ a bɛ wajibiya a kan a ka taa yira a ka furakɛlikɛla ma walasa jaabi ninnu kɔnɔ kumaw o ka ɲɛfɔ a ye a ka furakɛli bɛ se ka taa taabolo minnu na o bɛ taa o taabolo fana na fɛn min ye fibroscopie ye a yirala ka fɔ ko gɛlɛyaw b'a la nka an bɛ wagatinin min na i ko bi a gɛlɛyaw man ca nka aw ka faamuyali kama professeur Musa a bɛ walawalali kɛ an ye an ka ɲɛjɔ a k'a sɔrɔli kunna. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fibroscopie ale kɛlen bannen kɔfɛ a bɛ jaabi dɔw di jaabi minnu banabagatɔ ka mananikun kunnafoniw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ a ka kan nin sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ banabagatɔ ka taa a ka jaabi yira yaasa a k'a kunnafoni a ka bana lahalayaw la. Bon ni fibroscopie n'an y'a kɛ jaabi min ni an y'o n'an ye kɔnɔ parce que n'an y'a don i kɔnɔ sisan ne ɲɛ b'aw la cogo min na n b'i kɔnɔna ye o cogo de la. Bon ni bana bɛ yɔrɔ min na an b'o sɛbɛn k'a bila ka taa dɔgɔtɔrɔ min y'i bila ka taa a bɛ d'o ma
n'a dir'o ma o de b'a jateminɛ a bon bana min filɛ nin ye furakisɛ b'a ban ou bien a kan ka kɛ opération ye ou bien fɛn dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɛ se kan ka k'a la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni opération min furakisɛ tɛ an b'a fɔ ko traitement instrumental bon olu bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛn fɛn par exemple kuru dɔ bɛ se ka kɛ dɔ kɔnɔ sisan o kuru ninnu fɔlɔ-fɔlɔ la u tun bɛ i opérer k'a kuru tigɛ bon maintenant an ka machine fibroscopie an bɛ se ka kuru tigɛ ka sɔrɔ i kɔnɔ ma dayɛlɛ i b'a don i bɛ kuru minɛ ka kuru tigɛ a tigi bɛ wuli a bɛ taa n'a yɛrɛ a tɛ da dɔgɔtɔrɔso la a bɛ taa ka dumuni kɛ foyi tɛ o bɛ kɛ fibroscopie bɛ kɛ cogo min na dɛ a bɛ kɛ o cogoya de la mais fibroscopie yɛrɛ wonin dɔ b'a la minɛnw bɛ don o de fɛ k'a baara kɛ i y'a faamu. ITV a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ dɔw bɛ se ka ye fibroscopie kɛtɔla la nka o ka dɔgɔn kosɛbɛ nka siga tɛ min kɔni na fiyewu a bɛ se ka fɔnɔ nɛgɛ bila i la. bon complication tun bɛ fibroscopie la parce que minɛn fɔlɔ minnu bɔra a daminɛna ni minɛn minnu ye olu tun ye nɛgɛmanw ye a bɔr'o la a nana ka na kɛ manama ye mais a kun jalen don a kun ka bon a bɔr'o la u nana ka na dɔgɔya ka dɔgɔya ka dɔgɔya ka dɔgɔya maintenant c'est à dire que complication ka dɔgɔ kojugu complication ye mun ye c'est à dire que n'i y'a don mɔgɔ kɔnɔ a tigɛ a bɛ se ka furu yɔrɔ dɔ sɔgɔ mais vraiment fo ni mɔgɔ min yɛrɛ de tɛ se dɔgɔtɔrɔ min tɛ se a kɛcogo yɛrɛ la quoi sinon o ka gɛlɛn quoi o ka gɛlɛn n'i ye complication min y'a la dɔrɔn o ye a tigi yɛrɛ ka bana complication ye sinon gɛlɛyaba t'a la quoi parce que a machine ninnu yɛrɛ dilannen don cogo min na n tɛ ala ta dɔn vraiment pour que a ka se ka ko masiba se mɔgɔ ma a ka gɛlɛn dɔɔni nin sɛgɛsɛgɛli min filɛ nin n'o ye fibroscopie ye a kɛli tɛ tɛmɛ miniti 2 miniti 3 bɔ ɲɔgɔn kɔ kan nka kuma dɔw la a bɛ se ka miniti 5 ɲɔgɔnna sɔrɔ n'o y'a sɔrɔ bana yera minnu na bari o yɔrɔnin na o bɛ biopsie kɛ n'o ye ka yɔrɔ dɔɔnin puruti ni k'o bila tuguni ka taa sɛgɛsɛgɛlikɛyɔrɔ la walasa ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ nin bana min yera cancer don walima cancer tɛ. bon fibroscopie yɛrɛ ni k'i b'a kɛ bon miniti 2 miniti 5 o y'a ye ni yɔrɔ dɔw bɛ yen parce que ni joli dɔ fasuguya dɔ bɛ mɔgɔw kɔnɔ i bɛ se ka olu yɔrɔ dɔw ta k'o bila buteli kɔnɔ k'a bila ka taa laboratoire la pour que ka olu jateminɛ parce que joli dɔw bɛ yen olu joli tɛ joli gansan ye a bɛ se ka kɛ bon ye ɔ e tɛ se k'o dɔn ten komi n'a bɔlen don pour que k'a fɔ ko bon yɛrɛ don f'i k'a bila ka taa laboratoire la olu b'a lajɛ olu b'a fɔ a bon don o ni sigi tɛ bɛn f'i k'o opérer donc olu kɛtɔ o bɛ temps ta dɔɔni parce que n'i ye lajɛli bɛɛ kɛ i bɛ na i b'o tigɛ i b'o kɛ buteli kɔnɔ o b'a mɛn bon en général miniti 5 ninnu sinon ni mɔgɔ min yɛrɛ b'a dɔn kosɛbɛ i jolen don a kɛli la miniti 1 2 o y'i tilalen quoi i bɛ yɔrɔ lajɛ ka ban ni fɛn wɛrɛ tɛ tilalen bon min bɛ se ka min fara a kan n b'a fɔ n ka mɔgɔ minnu b'a la k'an lamɛn k'an lajɛ u k'a faamuya k'a fɔ mananikunu in u kana siran ɲɛ ni dɔgɔtɔrɔ y'a d'i ma a b'a dɔn mun na a y'a di parce que kɔnɔnafɛn o dɔn man di n'i ma fɛn don a nɔfɛ ka taa dɛ ni wokɔnɔfɛn pour que i k'a dɔn min ma f'i k'i bolo don a nɔfɛ de wala donc f'i ka mananikunu de kɛ k'a dɔn n'i ye mananikunu kɛ n'i y'a don n'a donna min b'i kɔnɔ o bɛ dɔn n'o dɔnna o furakɛli ka di mais ni mɔgɔw ma sɔn ma k'a fɔ u bɛ siran ka gɛlɛn dɛ an delila ka muso dɔ sɔrɔ yan nin y'a san 5 ɲɔgɔn na a cɛ nana n'a ye dɔgɔtɔrɔ ye mananikunu d'a ma mananikunu muso nana se an donna n'a ye so kɔnɔ ko k'a ta kɛ fiyewu an ye ko bɛɛ k'a ko k'a ta kɛ cɛ kumana ka dɛsɛ a ma sɔn a taara kalo 3 a yɛrɛ nana ko f'a ka kala bana juguyara a yɛrɛ de ko f'a ka kala a ye cɛ wuli cɛ nana cɛ ko ne kɔni kumana fɛ ka dɛsɛ a ma sɔn mais sisan o y'a sɔrɔ n'a diɲɛ fɛn fɛn don a b'a fɔnɔ an ye mananin don a kɔnɔ o y'a sɔrɔ bon b'a kɔnɔ opération kɛcogo yɛrɛ tun t'a la tuguni fiyewu i m'a dɔn o gɛlɛyara bon lala a kun nana waati min na n'a y'a sɔrɔ a kun sɔnna an k'a kɛ
peut-être a commencé à opérer mais ale nana waati min na an y'a lajɛ cogo si tun tɛ yen cɛkɔrɔba ye ne ɲininka ne ko an ko nin kɔni a kɔni bi ala de minɛ sa ni cogoya tɛ nin na dɛ bon ne hakili la ka waati ni kunkurunin kɛ fɔɔnɔ la i ka bana ɲɛ ka dɔn o ka fisa i k'a to bana ka kɔkɔ bana tɛ jɔ tant que n'a ma furakɛ a bɛ taa de a bɛ juguya taa fɛ o ka fisa a ka juguya e ka na waati la u ka dɛsɛ k'a furakɛ o fana ka gɛlɛn donc n b'a o fɔ mɔgɔ ye minnu bɛ siran ɲɛ problème t'a la i bɛ na i b'a fɔ a mana ni kunu dira mais n t'a fɛ n ka bɔ a kalama ko a kɛra fiyewu an bɛ dɔgɔtɔrɔw wele minnu bɛ mɔgɔw lasunɔgɔ ka yen n'u bila a bɛ bɛn a ka bɔ an bɛ mɔgɔw lasunɔgɔ nin na olu bɛ na dɔrɔn an bɛ lasunɔgɔ k'i ka baara kɛ i bɛ taa ni ye voilà a bɛ kɛ faransi cogo min na u b'a kɛ o cogoya la mais a machine nin anw m'a dilan o est ce que a dilan yɔrɔ bɛ yan a bɔra farajɛ jamana de la o an m'a dilan dɛ a machine kelen o machine kelen min b'an bolo o machine kelen de bolo boli donc i taara cogo o cogo n'an y'a fɔ n'an y'a machine don i kɔnɔ k'a lajɛ fo n'a y'a sɔrɔ min y'a kɛ o tigi t'a dɔn parce que a bɛ ten de u b'a fɔ ko opérateur dépendant parce que fɛnw bɛ ten de ni e min b'a la k'a kɛ n'e t'a dɔn e bɛ se ka fu fɔ mais machine n'i y'a don ni min bɛ yen ni mɔgɔ min b'a dɔn n'o y'a fɔ k'o de don i mana taa Tunisie n'u y'a lajɛ o kelen de don i mana taa Faransi n'o la o kelen de don. Ali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ kɛnɛya jamukan kan an ka bi jamukan bɛ ka boli fɛn min kan o bɛ tali kɛ fibroscopie kan n'o ye mananikun ye ali bi aw ka faamuyali kama professeur Musa a bɛ walawalali kɛ an ye an ka ɲɛjɔ a ka sɔrɔliw na. bon k'a fɔ an lamɛnbagaw ye ko mananikunu ni dɔgɔtɔrɔ y'a d'u ma u kana bila kɔfɛ n'a dira se que kun de b'a la u kana to fo bana ka juguya ka se yɔrɔ dɔ ma ka sɔrɔ ka taa kɛ u kana fɛngɛ ni mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a jateminɛ minnu sigira ko marakaw ka faransita ka to u b'a jateminɛ manani min bɛ don kɔfɛla fɛ faransi yen nɔ u bɛ lɛtiri de ci aw ma pour que a kana kɛ u b'i ka analyse dɔ bɛ yen u b'o bila ka taa u b'a fɔ i ka banakɔtaa dɔɔni k'a la k'a bila u ma n'u y'a bila u ma u b'a sɔrɔ ka lɛtiri ci pour que o kana kɛ u b'a kaye fo parce que olu fɛ yen u b'a fɔ min ma ko cancer du côlon n'o ye nuguba bon ye o kɛmɛ k'olu dabila ban pewu o ka ca olu fɛ yen donc pour que k'o kɛlɛ olu yɛrɛ ka baara yɛrɛ ni c'est à dire que mɔgɔ ni kɔni balikuyara dɔrɔn u b'a fɔ ko k'a k'i la i k'a kɛ siɲɛ kelen k'a lajɛ n'a sɔrɔ a tɛ yen ou bien min b'a bila n'o bɛ yen ka k'olu tigɛ joona parce que kuru dɔw bɛ yen n'olu b'i kɔnɔ olu b'a kɛ bon anw fɛ yan cancer de l'estomac n'u b'a fɔ ko furu bon u ka ca kosɛbɛ bon mɔgɔ caman bɛ t'i sigi n'a ye ten n'i ye dumuni kɛ a tɛ yɛlɛma a bɛ nin cogo in na a bɛ nin cogo in na u b'u to n'a ye ka to n'a ye fo a bɛ na juguya parce que furu ka bon dɔɔni pour que a k'i dɛsɛ de fo a ka bonya kosɛbɛ n'a bonyana waati min na e bɛ na bon n'i nana waati fura t'a la dɛ a ka ca dɛ a ka ca mais banakisɛ dɔw bɛ yen o banakisɛ u b'a fɔ ma ko Helicobacter pylori o de b'a di ka caya mais a ka ca fɛn caman bɛ yen min b'a di mais min kɔni ka nɔgɔn ni balikuyara ko kɔnɔdimi b'a la k'i minɛ cogo la ka taa yala furaw san ka t'i jɔ pharmacie la ka fɔ a ye nin di yan o bɛ fɛn mɔgɔ mana balikuya i k'o dabila k'a lajɛ au moins furudimi a ti ban mananikunu kɛ k'a lajɛ ni fɛn tɛ yen a fɔra banna donc i bɛ se k'i ka fura ninnu ta mais ni fɛn kɔni bɛ yen o ka kunbɛn joona a kana yɛlɛma ka taa kɛ bon ye n'a kɛra bon ye o furakɛli man nɔgɔ parce que mɔgɔ hakili la ko bon ye fɛnɛ bon kɔni n'a y'i sɔrɔ i b'a furakɛ mais k'a fɔ ko i bɛ kɛnɛya cogo min na o fɛnɛ ma fɔ dɛ o man t'a la n'o bɛ se ka kɛ dɛ donc o ɲininkali diyara n ye mais c'est à dire que n b'a fɛ ka min fɔ normalement i man ka wuli i yɛrɛ ma ka na fɔ i bɛna manani kɛ
parce que mɔgɔ n'i ma ŋɛnɛ hali ni e ni wuli yɛrɛma ka na ni mana ni kɛra ka ti jaabi d'e ma i b'a kɛ cogo di i t'a faamuya parce que anw yamaden don ka manani kɛ ka jaabi d'i ma mais fo ni dɔgɔtɔrɔ y'a d'i ma sa i bɛ taa yirika dɔgɔtɔrɔ la mais n'e wulila ka na anw b'a jaabi d'i ma i b'a kɛ cogo di la de i bɛ sɔrɔ i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ ɲini tuguni bon o ɲuman ye min ye i k'a daminɛ a daminɛ na i b'i wuli ka taa dɔgɔtɔrɔ fɛ nin bɛ ne na ne kɔni ma nin faamuya ni y'a jateminɛ kɔsɛbɛ na kɔnɔ bɛ dimi y'a jateminɛ kɔnɔ bɛ funu y'a jateminɛ n bolo bɛ da kuru dɔ kan dɔgɔtɔrɔ de b'a fɔ ni i kan ka nin machine in kan ka kɛ a bɛ se k'a fɔ i ye ko échographie i kan k'o kɛ a bɛ se k'a fɔ i ye k'i kan ka manani kunu kɛ min bɛ don da fɛ ou bien a bɛ se k'a fɔ i ye manani min bɛ don kɔfɛ a b'a fɔ ko non k'i k'o bon dɔgɔtɔrɔ de b'o dɔn bon mais n'e ma taa dɔgɔtɔrɔ fɛ yen e t'a dɔn e kɔni min ta ten e bɛ taa ka taa kɛ jaabi bɛ d'i ma parce que an clinique cayara sisan n'i nana anw fɛ sisan o b'a fɔ i ye ko non f'i ka dɔgɔtɔrɔ k'i lajɛ fɔlɔ pour que ka baara kɛ mais dɔw fɛ yen bon olu ka sira t'a la wari kɛmɛ ka mɔgɔw bila ko caman na olu b'a kɛ dɔrɔn k'u ka jaabi d'i ma ka jaabi d'i ma ka taa dɔw b'a fɔ bon i y'a lajɛ i tɛ furanin dɔ sɛbɛn u bɛ se ka fura dɔ sɛbɛn k'a d'i ma i bɛ tɛmɛ bon o b'a sɔrɔ bana dɔ bɛ e la a ka jugu i t'a dɔn bon n'i taara ka taa lajɛli mana kɛ ni lajɛli kɛra fɛn minnu ni fɛn minnu kan ka kɛ olu fɛnw bɛ kɛ n'o manani kunu kan ka fara o kan o bɛ fara o kan n'o kɛra a ka ca Ala fɛ i ka bana a si bɛ dɔn furakɛli min kan ka kɛ furakɛli bi manani kunu bɛ kɛ bɛɛ la depuis n'i kɔni nana diɲɛ na don min na k'a daminɛ o don fo ka taa an taama ka wele s'i ma a bɛ kɛ bɛɛ la a machines bɛ yen ma denmisɛnninw ta bɛ yen o machines bɛ yen la bɛ sɔn k'o yira la machine bɛ yen minnu bɛ kɛ bɛɛ n'i ka bana don bana dɔw bɛ yen o ka ca denmisɛnninw fɛ bana dɔw bɛ yen denmisɛnnin dɔw bɛ yen olu bɛ se ka wele sisan depuis u wolola u bɛ fɔnɔ dɔrɔn ka fɔnɔ bon n'o kɛra bana dɔw bɛ yen c'est à dire que n'a bɛ wolo a bɛ c'est à dire que u b'a fɔ ko malformation quoi i bɛ wolo furu kɛcogo ma ɲɛ voilà donc i b'i manani kunu kɛ k'a lajɛ mun de y'a kɛ mun de y'a to o kɛlen don bon dɔw fana bɛ yen u denmisɛnnin fitinin i b'a ye u bɛ joli fɔnɔ bon n'i ye joli fɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen bana dɔw bɛ yen olu b'o kɛ donc f'i k'olu lajɛ bon n'i y'u lajɛ i b'a sɔrɔ o bana a jubaju bɛɛ bɛ biyɛn fan fɛ u bɛ taa fo ka taa ka t'olu opérer donc fɛn caman bɛ yen kosɛbɛ yɛrɛ de kosɛbɛ dɛ maa caman bɛ joli fɔnɔ i b'a ye a tigi bɛ fɛn a bɛ joli fɔnɔ a bɛ min fɔnɔ a bɛ litiri kelen bɔ joli sira dɔ de bɛ kɛ mɔgɔ kan kɔnɔna na ani furu sanfɛla la ni biyɛn dimi b'i la olu bɛ bonya n'olu bonya olu bɛ pɛrɛn o la tigi bɛ na a bɛ joli ba fɔnɔ bon n'i y'o ye dɔrɔn an b'o ɲini k'o lajɛ manani kunu kɛ n'an y'o ye o joli sira ninnu bonyanen o joli sira ninnu furakisɛ dɔw bɛ yen i b'o sɛbɛn a tigi kunna a kan k'o ta o tɛ jɔ a b'a ka jinɛtigɛ tɔ bɛ k'o la maintenant fibroscopie in yɛrɛ an bɛ furakɛli kɛ an b'o joli sira an b'a siri de an b'a siri donc an b'a siri fo ka taa tunu kalo kalo a tigi bɛ na i bɛ dɔ sira la kalo kalo a tigi bɛ na i bɛ na dɔ sira la fo k'a tunu parce que joli n'a biyɛn bana min b'o la n'a tigi ye joli to ka joli fɔnɔ kɛ n'a ma farati a tigi bɛ taa bon e b'a la ka karamɔgɔ kan ka min fɔ i b'a la k'o ɲininkali kɛ ne na parce que ne kɔni ka hakili la non c'est à dire que mɔgɔw bɛ taa silamɛya gɛlɛya kɔ ko n'i ma ŋɛnɛ i kana sun i bɛ taa mun sun kɛ ka biyɛn c'est à dire que biyɛn ma k'a bɛ f'o ma ko usine de fɛn bɛɛ ale bɛ fɛn bɛɛ de yɛlɛma biyɛn bana bɛ e la e yɛrɛ dɛsɛlen don e bɛ tila ka taa k'i bɛ taa sun bon o tigi kɔni e yɛrɛ fa su de bon ni mɔgɔw nana ne b'a f'u ɲɛna vraiment ne bɛ min kɔni dɔn silamɛya ta fɛ n'i ma ŋɛnɛ i kana sun bon n'i ma sun i kan ka mun de kɛ pour que k'i ka sun fɛngɛ i b'i ka mure bɔ k'a fɛngɛ baraji t'a la mais n'i taara i yɛrɛ fa yɔrɔ kɔni o ye ko ye dɛ
akilla neni aw an famnyali caman sɔrɔ fibroscopie kɛtogoya la n'o ye mananinkun ye nga a opération yɛrɛ a bɛ kɛ kɛtogoya jumɛn na an ka ɲɛjɔ o sɔrɔliw na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fibroscopie ale ye baara ye kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ min n'a bɛ kɛ sababu ye ka kan filɛni sɛgɛsɛgɛ furu fo ka taa se nugubakun ma. A bɛ kɛ kɛtogoya damadɔw la i n'a fɔ misaliya la mananinkun min bɛ don da fɛ o min labɛnnen don ni kameraman kamani ye min n'a bɛ kɛ sababu ɲuman ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ma a k'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ nɔgɔya kɔnɔ wa fɛn min ye banabagatɔ yɛrɛ ye a fɛnɛ bɛ se ka filɛli kɛ o jaw la kumana min na n'a baaraw bɛ ka kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ fɛ. Ka d'a kan kamera in bɛ kɛ sababu ye ni ka yirali kɛ jaw la min baara bɛ ka kɛ kɔnɔna la. Ni ye yelen ni de bɛ yelen voilà ni yelen dira ni bɛ yelen yɛlɛma ka na sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka na bɔ ni kan ko écran in kan voilà bana a bɛ tasuma adamadenya ya ni bɛ fila ni sɛgɛn voilà i bɛ daji kun voilà bon maintenant il y a quand plein de voilà. Maintenant, on sera maintenant là en bas à coup. Donc produit d'obé, produit voilà donc ni là là, il va comme ça. Ça n'est pas là, c'est cassé quand même. Tu vas soigner microbe là, il y a mananinkun n'an b'a fɔ a ma ko fibroscopie a bɛ kɛ ni laɲini damadɔw ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kun min na gɛlɛya bɛ banabagatɔ kan o sira kan ni yɛlɛma donnen don banabagatɔ kɔnɔnafɛn fan min na a ka ca la ni fibroscopie ye o banaw bɛ se ka yira kɛkun foyi t'a la fo n'a kɛra k'a lajɛ ni bana tɛ kan filɛni na furu ani nugubakun n'a ɲɔgɔnnaw. An ka bi kɛnɛya jamukan kun bɛ ka boli fɛn min kan o de bɛ tali kɛ mananinkun na n'o ye fibroscopie an k'i la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna.